Burkina Faso ngo maa 15 bɔnɛna o ni na nin jugu wale dɔ kɔnɔ sibirilon tɛmɛnin min kɛra Pama ani Fada cɛma jamana kɔrɔn fan fɛ ni maa 15 ninnu cɛma finitigilakaw ye maa 13 ani yɛrɛkɔrɔsidigilenw n'an ko VDP Volontaire pour la défense de la patrie olu ye maa 2 nin lankana basigiman ninnu tun ye Natia Bwani ka détachement militaire ciden dɔw le ye olu tun sɔgɔtɔ ka bɔ bilasiralikɛyɔrɔ la ni bolimafɛn dɔw tun ye minnu tun taara dumuni di Pama maaw ma o sɔgɔtɔ o benna maa juguw ka jan kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko ni jɛnkulu maramafɛntigiw tun ye fani dɔ don minnu tun ye sɔrɔdasiw ka faniw ye o le kama nin détachement militaire ni sɔrɔdasiw m'a lɔn ko jɛnkulu maramafɛntigiw lu bɔ o ɲɛfɛ sɔrɔdasiw ka ɲɛma n'an ko chef d'état-major général des armées ale ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko tiɲɛ don ko finitigi 13 bɔnɛna o nin na ani a y'a yira fɛnɛ ko maa 11 tununnen don ni olugu bɛ yaalala o ma ye fɔlɔ sanbarabatigiw ma dan finitigi faga dɔrɔn kan sabula o taara ni bolimafɛn caman ye ani mugu ani kisɛ o tɛmɛnin kɔ seereden dɔw y'a yirana ko kunu karidon maa 4 bɔnɛna o nin na Sanga ani Sugunɛ dugudennin na n'olu bɛ jamana camancɛ kɔrɔn fan fɛ ni maa 4 tun nɔ minɛna jɛnkulu maramafɛntigiw le bolo kabi octobre kalo tile 24 o seereden kelen y'a fɔ an ɲɛna ko n'i y'a ye ni maa 4 ninnu fagara a yira ko olugu banna ka baara kɛ ni maa jugu ye ani k'a ɲɛfɔ ɲɛna sɔrɔdasiw ka baara bɛ cogo min na nin mara nin na nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.